bɛ ka lajɛ ni wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen foli don ka da ka wagati o cogoya kan aw bisimila bi an ka émission kɛnɛ kan bi an ka wele sera maa minnu ma o de ye CSTOM ma olu kɔni ni o ye comité syndical des travailleurs temporaires de Orange Mali ne yɛrɛ t'a définition dɔn kosɛbɛ mais avec le temps an bɛna dɔn o la an bɛ foli di an ka maa welelenw ma u k'u yɛrɛ ɲɛfɔ an ɲɛna fana donc an b'a daminɛ à gauche bonjour monsieur. Bonjour Mariam, ça va? Ça va. Somɔgɔw bɛ di, d'accord. Baasi foyi t'a la, alhamdulillah. I tɔgɔ ani jamu. D'accord, ne tɔgɔ Bagayogo Mati. D'accord. Awɔ. Ok, kɛrɛfɛmɔgɔ. Mariam Nje. Nse. Ne yɛrɛ tɔgɔ ye Seydouba. Seydouba. Ok, an bɛna à droite. Ne fa ye n tile. Mariam, e yɛrɛ ni tile. Nse. Ne tɔgɔ ye Samake Famusa. D'accord. Mɔgɔ laban. Voilà, Mariam ani tile. Ne tɔgɔ Hamed Doucouré. Hamed Doucouré. Oui. Donc maintenant aw ye jɛkulu de a bɛ fɔ min ma ko CSTOM. Maintenant an t'a dɔn CSTOM bɛ fɛn min ye an bɛ fɛ a ka walawalali dɔɔni kɛ an ye o la. Donc maintenant an bɛ kuma di monsieur Bagayogo ma n'a bɛ se ka CSTOM yɛrɛ ka o ɲɛfɔ ɲɛna an k'a faamu cogoya min na. D'accord, madame kuma diyara an ye. CSTOM yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ? CSTOM ye comité syndical des travailleurs temporaires d'Orange Mali. O kɔrɔ en fait travailleurs temporaires minnu bɛ Orange kɔnɔ olu ka syndicat jɛkulu sigilen o de ye CSTOM ye. Awɔ. Mais travailleurs temporaires yɛrɛ ka walawala walasa ka se ka faamu dɔɔni. Travailleurs temporaires o ye mun ye? D'accord, travailleurs temporaires ye min ye n'i ye a ta k'a lajɛ travailleurs temporaires kɔrɔ bɛ a yira k'a fɔ i b'a fɔ samiyɛkɛla a bɛ i b'a fɔ tilemakɛla c'est-à-dire que mɔgɔ min bɛ baara kɛ waati dɔ de kɔnɔna la d'accord waati min lakodɔnnen don c'est-à-dire que a daminɛ dɔnnen don a laban dɔnnen don voilà a bɛ fɔ o de ma ko travailleur temporaire donc n'i ye travailleur temporaire yɛrɛ ta k'a lajɛ travailleur temporaire ka baara bɛ se ka kɛ baara jumɛnw ye o ye normalement ni sanu bɔyɔrɔ nasugu ninnu i b'a fɔ ni mɔgɔ minnu bɛna recherche kɛ sisan donc o b'a fɔ bon an bɛna ninnu ta waati dɔ kɔnɔna la minnu bɛna ka na recherche kɛ k'a lajɛ n'o sɔrɔ sanu bɛ yan mais an ka cadre kɔnɔna la n'o ye an ka hukumu kɔnɔna la n'o ye Orange kɔnɔna ye anw ka travailleur temporaire bɛ ka utiliser o bɛ ka labaara baara cogo min na travailleur temporaire man ka labaara ten parce que travailleur temporaire kɔrɔ ye i bɛ na i bɛ waati dɔ de kɛ i bɛ taa voilà mais an dun b'a dɔn mɔgɔ camanw de bɛ yen nɔ a fɔlen don minnu ma ko temporaire minnu bɛ yen a ka ca ni san 10 ni kɔ ye donc a tɛ se ka fɔ bilen ko temporaire voilà bon peut-être fo ni tɔgɔ wɛrɛ sɔrɔla ka fɔ o la. D'accord. Voilà. Kɔfɛ an bɛna ni ɲininkali aw bɛ baara kɛ cogoya min na walasa an bɛ se ka o faamuya nka maintenant an bɛ fɛ k'a dɔn contrat sugu jumɛn ni sugu jumɛn de bɛ Orange Mali kɔnɔ parce que a ye Orange Mali kɔnɔna travailleurs temporaires de ye. D'accord Orange kɔnɔna a contrat misɛnnin ka ca d'abord dɔw bɛ yen nɔ contrat permanent b'olu bolo n'a bɛ fɔ olu ma ko contractuel olu ye Orange yɛrɛ baarakɛlaw ye minnu bilalen bɛ Orange yɛrɛ ka bolo kan bon an minnu ye temporaire ye c'est à dire que waati baarakɛla temporaire yɛrɛ o de min bɛ baara kɛ waati dɔ kɔnɔ mais a yiralen bɛ k'a fɔ n'i taara Orange yɛrɛ kɔnɔna lajɛ o contrat yɛrɛ tɛ kelen temporaire yɛrɛ ka contrat tɛ contrat nasugu kelen i bɛ taa sɔrɔ temporaire dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ olu ma ko vivier tɛ dɔ wɛrɛ par exemple ni dɔ taara congé de maternité la ou bien dɔ taara permission dɔ la donc e bɛ wele ka na baara kɛ o tigi nɔ la maintenant n'o tigi nana i bɛ taa i bɛ taga i bɛ baara jɔ i bɛ baara jɔ pewu donc e bɛ taa so fɔlɔ fo n'o ɲɔgɔnna wele wɛrɛ ser'i ma i bɛ segin ka na o bɛ yen maintenant contrat dɔw fana bɛ yen u b'a fɔ o ma ko prestation donc o prestation tɛ dɔ wɛrɛ ye c'est à dire que n'i taar'o la o prestation kɔnɔna la cabinet min bɛ Orange ni anw ni travailleurs temporaires ni Orange ni ɲɔgɔn cɛ maintenant o cabinet bɛ i bila mise à disposition na Orange kɔnɔ donc o mise à disposition a bɛ contrat dɔ signé n'a bɛ fɔ o ma ko avenant donc o avenant in o de durée b'o de la c'est à dire que o dantigɛlen don donc n'o y'a sɔrɔ e kan ka na baara kɛ kalo 6 donc o kalo 6 bɛ d'i ma donc chaque fois ni kalo 6 banna u bɛ dɔ wɛrɛ fara a kan ni kalo 6 banna u bɛ dɔ wɛrɛ fara a kan donc o contrat fana bɛ yen maintenant contrat dɔ fana bɛ yen o ye CDI ye o ye contrat durée indéterminée o mɔgɔw fana bɛ yen
c'est à dire que u bɛ bureau de placement bolo bureau de placement b'u bila Orange ka bolo kan mais bureau de placement yɛrɛ bɛ contrat durée indéterminée signé n'olu ye sariya yɛrɛ b'o contour la parce que o man ka kɛ parce que bureau de placement ka baara ye kalo 24 de n'a y'i ta k'i di entreprise dɔw ma entreprise min kan ka baara kɛ a b'i ta kalo 24 kɔnɔna la n'o kalo 24 dafara bureau de placement da foyi man ka don i ka baara ko la bilen e bɛ baara kɛ entreprise min kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko entreprise utilisatrice o de b'a jɔ ne ka ko bɛɛ ye n t'a dɔn n'i y'a faamuya voilà donc n'i ye Orange yɛrɛ kɔnɔna ta k'a lajɛ contrat min bɛ yen a bɛ se contrat type 3 ma travail temporaire yɛrɛ la dɔw bɛ yen nin nɔ o ye vivier ye komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na ni dɔ tɛ yen o bɛ n'o remplacer dɔw bɛ yen nin nɔ olu ta waati ni waati o bɛ renouveler maintenant dɔw yɛrɛ bɛ yen nin nɔ CDI dilen don olu ma kudayi donc olu kɔni b'a kɔnɔ yen mais u tɛ Orange yɛrɛ ka bolo kan donc o contrat type 3 de bɛ yen Orange kɔnɔna la. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la. Maintenant question filala o fɛnɛ bɛ nalen o ye aw farala ɲɔgɔn kan k'u ye walasa ka hakɛw de ɲini. Maintenant an bɛ fɛ k'a dɔn mun yɛrɛ de kama Orange Mali a banna k'a ka baarakɛlaw kan minnu kan ka régulariser k'u régulariser. D'accord, bon madame i ka nin question diyara an ye kosɛbɛ parce que ka d'a kan n'i ye Orange yɛrɛ ta k'a lajɛ komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na Orange ni bureau de placement de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maintenant o bureau de placement bɛ baarakɛlaw bila Orange ka disposition min na n'a bɛ f'o ma ko mise à disposition o mise à disposition ye sariya yira k'a fɔ o de man ka tɛmɛ kalo 24 kan maintenant de fait que o man ka tɛmɛ kalo 24 kan sariya y'o yira donc an minnu ye bɔ o cadre kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la donc an y'a yira an ka bureau de placement na k'a yira Orange la k'a fɔ an minnu bɛ kɔnɔna la anw ka ca ni kalo 24 ye alors que sariya yɛrɛ y'a yira k'a fɔ n'o ye direction nationale du travail ni direction régionale du travail olu y'a yira k'a fɔ maa o maa n'i bɛ baara la bureau de placement fɛ n'a y'i ta baara la k'i di entreprise dɔw ma entreprise min n'i kan ka baara k'o kɔnɔna la i man ka tɛmɛ kalo 24 kan kalo 24 kɔfɛ e bɛ jate i b'a fɔ ko entreprise baarakɛla donc an y'o sariya de ta k'o sariya bila Orange ɲɛkɔrɔ k'a fɔ bon an fɛn fɛn dun bɛ an ka ca n'o ye donc a tɛ an bila an ka hakɛ kɔnɔ wa donc o bila hakɛ kɔnɔ o bɛ kɛ cogo di a y'a lajɛ a ka fɛn fɔ an ye n'o y'a sɔrɔ a bɛna mɔgɔw régulariser dɔɔni dɔɔni walima ni jamakulu de bɛna régulariser walima n'a ko bɛna kɛ cogo min na i ko banque mɔgɔw ta kɛ cogo min na parce que n'i ye banque ta k'a lajɛ travail temporaire fɛn fɛn bɛ banque la ka se fo bi ma pratiquement a bɛɛ régulariser la n'i y'a ta k'a jateminɛ banque mɔgɔw ka ca ni mɔgɔ 2000 ye bon Orange dun kɔnɔna la travail temporaire min a tɛ mɔgɔ 2000 bɔ donc an tɛ se k'a faamuya k'a fɔ banque sera k'a ka travail temporaire bɛɛ régulariser n'o ye mɔgɔ 2000 ye mais Orange min yɛrɛ min ta tɛ mɔgɔ 2000 yɛrɛ bɔ Orange dɛsɛra alors que an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Orange bɛ sɔrɔ min kɛ o sɔrɔ tɛ banque la Orange yɛrɛ de ka wari dalen bɛ banque la ni banque bɛ baara kɛ n'a ye donc an b'a jateminɛ k'a fɔ i b'a fɔ ko fɛn min don ban de don sinon k'a fɔ ko moyen ko don moyen ko tɛ donc de fait que sariya yira k'a fɔ an kan ka bila an ka hakɛ kɔnɔ donc an fana y'an ka hakɛ ɲini k'a fɔ ko bon an ka bila an ka hakɛ kɔnɔ donc u y'a yira k'a fɔ k'u t'an bila a kɔnɔ a volonté t'u la wa u t'a fɛ k'a kɛ yɛrɛ parce que sinon an ka ko daminɛna banque t'a ɲɛ munna banque mɔgɔw ye solution sɔrɔ u ta la k'an ta to o b'a yira k'a fɔ Orange bɛ hakilina min kan an mago t'aw la an mago tɛ sariya la min mana an diya an b'o de kɛ se b'an ye wari b'an kun voilà. Maintenant ɲininkali min fana bɛ tugu o la i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na ko a banna k'aw régulariser n'o tɛ a tɛ se ka kɛ ko a fanga tɛ u la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko a bɛ se ka fɔ de ko Orange banna k'aw régulariser sinon a se bɛ u ye yala o kelen de don wa a banna ka minnu fana ka contrat renouveler ban de y'o fana wa ou bien a se de tɛ a ye ban de don parce que n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ 31 octobre min tɛmɛna ni Orange ye pratiquement bɛɛ ka contrat lajɔ o kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ contrat lajɔ in kun b'a la u bolo cogo di parce que n'an ye contrat lajɔ in yɛrɛ ta k'a lajɛ a ɲɛbilaw kɛra jumɛn ye fɔlɔ an y'a yira k'a fɔ ko sariya y'a yira k'a fɔ ko k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ n'o ye k'an régulariser an ka considérer b'a fɔ Orange yɛrɛ baarakɛla
donc Orange ma sɔn o ma bon u banni ma e b'a dɔn i n'i ka baarakɛla kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a mana kɛ cogo cogo sigikafɔ ni fɛnw de b'a la an ye sigikafɔ laɲini an yɛrɛ wulila ka taa fo direction kɔnɔna la bon n'i bɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɛ kuma laɲini i bɛ kuma laɲini ressources humaines de fɛ maintenant an y'a don min na an taara direction kɔnɔ an y'a ɲini ani directeur des ressources humaines ka ɲɔgɔn ye min ma an fɛ k'o fɔ a ye k'a fɔ a ye sariya ye nin fɔ bon a tɛ k'a kɛ banque mɔgɔ dun b'u u ka mɔgɔ bila u ka hakɛ kɔnɔ donc proposition jumɛn bɛ aw bolo a k'o fɔ anw ye bon an nana parce que toujours an bɛ dialogue nɔfɛ donc an nana ka na secrétariat la secrétariat y'an annoncé k'a fɔ directeur ɲɛna ko ko mɔgɔw b'i kɔ k'an b'a fɛ an n'a ka kuma directeur bɛna mun kɛ k'anw jaabi ko temps t'ale bolo donc a ko k'a ka chef de division dɔ bɛ yen k'o fana k'an reçoit o fana ko temps t'ale bolo an ko mais an bɛ se k'o faamuya cogo di an ye ka baarakɛlaw de an wulila k'a fɔ k'an bɛna ka na e kuma ɲɔgɔnya e ko temps t'i bolo bon an m'o si kɛ baasi an ko bon maintenant ni temps t'i bolo ni temps sɔrɔla don min na i bɛ wele bila an ma an bɛ na an ko k'an bɛ bɔ dɔrɔn secrétaire y'an wele k'a fɔ ko bon ko sini k'an ka na an ko bon mɔgɔ min ko temps t'a bolo bi est ce que hali n'an nana sini o kelen tɛ wa mais toujours bon an bɛ sigi ka fɔ nɔfɛ parce que bon baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ man ɲi foyi man ɲi aw ni ɲɔgɔn cɛ aw kan ka ɲɔgɔn faamuya de o dugusɛjɛ an nana directeur des ressources humaines ye mun kɛ a nana ka na mɔgɔ fila muso fila bila k'olu ka an reçoit an ko muso ma tiɲɛ yɛrɛ la an ma jɔ u la dɛ mais kuma min bɛ anw fɛ k'a fɔ a ka d'anw ye k'a fɔ soit directeur des ressources humaines soit directeur général ye walima directeur général ka adjoint nka u ye mɔgɔ minnu bila k'aw reçoit olu jɔda dɔ tun tɛ se ka kɛ a ko la bon u ye mɔgɔ minnu bila ka anw reçoit anw fɛ olu jɔda tɛ se ka k'a la parce que munna voilà parce que munna mɔgɔ minnu bilala ka anw reçoit olu tɛ se k'a fɔ k'u bɛ décision ta anw ka ko la bon kuma min dun b'an bolo an mago bɛ k'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se ka kuma fɔ an ye kuma min bɛ se ka an bɛ se ka min faamuya mais olu ta tun ye olu tun nana cidenya sira de fɛ bon an dun mago tɛ cidenya sira la an mago bɛ k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna a kan ka fɔ min ye maintenant min b'o tigi fɛ k'o fɔ an ye donc hakilina min b'an na an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye donc an y'o fɔ olu ɲɛna olu k'a ma ko bon ko d'accord ko ti problème ye donc k'an k'an ka numéro to yen maintenant u bɛ ci fɔ directeur des ressources humaines ɲɛna a b'a lajɛ a ka calendrier kɔnɔ a bɛ se k'an reçoit don min na an ko ti problème ye donc o kɛra depuis février 2024 an bɛ don jumɛn na bi novembre 2024 hali sini DRH ka appel ma don an kun DG ka appel ma don an kun kuma tɛ DG ma k'a fɔ an ye n'an ka sigi k'a fɔ d'accord o faamuyara voilà maintenant question min bɛ tugu o la monsieur Ba danfara jumɛn de bɛ travailleur temporaire ni walima travailleur temporaire yɛrɛ u nana cogo di travailleur temporaire u nana cogo di bon déjà travail temporaire comme monsieur Bara y'a fɔ cogoya min na c'est à dire que travailleur temporaire a nana Orange kɔnɔ cogoya min na tɛna se k'a f'i ɲɛna a n'a nin de la sisan ni cogoya la mais ko mun don a ko daminɛna kabini sisan tɛ bon an ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɛ a bonyana sisan de mais sinon depuis 2013 kuma ni ko in bɛ sen san tan ni kelen bɔɲa maintenant travail temporaire comme monsieur Bara y'a fɔ cogoya min na c'est à dire que baara mun don i kan ka baara kɛ cogoya min na contrat modèle mun don a contrat tɛ contrat ɲɛnama ye surtout waati ko contrat de don bon anw ka cas la anw man tɛ ka wuli tuguni ko travail temporaire munna cogo di travail temporaire délai ye maximum ye 2 ans 24 mois kalo 24 mais mɔgɔ minnu wulila ka jɔ kɛ n'u taara se fangala mɔgɔw ma ka kiti tigɛ mɔgɔ 151 mɔgɔ kelen t'a la ko mun bɛ san 2 duguma mais au contraire mɔgɔ b'a la mun bɛ fo san 15 sanfɛ san 17 hali bi u bɛ travailleur temporaire ya kɔnɔna la travail temporaire yɛrɛ ka dɔgɔ o la o yɛrɛ y'a la dɔgɔyalen ye parce que waati dɔw la mɔgɔw b'olu cɛla minnu bɛ contrat signé kalo 3 o kalo 3
titre de travail temporaire mais kalo saba contrat de signé ka bara renouvelé au pays sariya soso yi au pays pour que kana sika mo bloka hake konna mais olu ka o kalo saba u be orange bolo konna la bi sanjul ɲɔgɔn bɔ u b'a fɔ wagati joli bɔ ne bɛ k'o de fɔ la o b'o de kɔnɔ o de bɛ o fo san 15 kolo san 17 k'o kɔnɔna na mais olu fana b'a laɲini kɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la o laɲini de kɛra o maintenant o de nana ni faranganw ye donc o de nana ni wulili ye maintenant mɔgɔ kun fɔlɔw monsieur Baka y'a fɔ cogoya min na an sel'u ma pour que k'an bila a hakɛw kɔnɔ non seulement kuma ma ɲɔgɔnya ma kɛ o tilala ka na ni u bilali ye ka mouvement kɛ ko kɛcogo kɔnɔna na ka ɲɛsin minnu bɛ ka hakɛ ɲini. Maintenant, une question posée au état monsieur Famoussa Samake Fonfé. Yala aw bɛ ka ni lutte min kɛ a bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ sisan nɔ walasa ka se ka hakɛw sɔrɔ est-ce que bureau de placement ninnu bɛ olu kalama wa u b'a ka wuli ka jɔ ninnu kalama wa n'a sɔrɔ u b'a kalama u yɛrɛ ka hakilina fana ye jumɛn de ye a la. Madame i ka nin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ an ka nin lutte in bureau de placement b'a kalama assignation cir'u ma lettre de mise en demeure cir'u ma wa anw yɛrɛ wulilen ka se u ma n bɛna kabako de f'i ye dɛ anw ye ko fɔra anw ye nin don anw tun tɛ se ka da la k'a fɔ ko Mali kɔnɔ maa bɛ se ka nin fɔ i ka baarakɛla ye n ko Mali kɔnɔ sariya bɛ se ka sɔsɔ ta Mali kɔnɔ k'i sigi a kan ka tila k'a fɔ i da la panparanpan o fɔra anw ye wagati min an wulila ka se u ma ye min kɛ an y'o ɲininka n ko bɔn anw nana a fɔra k'an ka contrat jɔra an b'a fɛ k'a kun dɔn a ko kun t'a la an ko kun t'a la ko kun t'a la a préavis t'a la foyi t'a la a ko Orange ye liste dɔ de ci olu ma ko ka nin maa hakɛ ninnu ko k'u licencier an ko k'a licencier ko k'a licencier ko kun t'a la ko Orange de ko ten a ko bon ni Orange ye ko fɔ olu ye RMO de don plus précisément RMO a ko ni Orange ye ko fɔ olu ye 0 heure k'olu tɛ bila ka suma t'o la u tɛ foyi kɔnɔ à la minute près olu bɛ o ko masina u b'o exécuter an ko exécuter ten ko awɔ ko mais e kɔni b'a dɔn k'a fɔ fɛn in licenciement in kɛra sariya sɔsɔ kɔnɔ préavis t'a la foyi a ko an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ye kuma dɔ fɔ n bɛ segin kuma in kan aw bɛ hakɛ to ko a ye hakɛ to mɔgɔ si tɛ baga ye ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ aw filɛ ka sariya sɔsɔ fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ ye tiɲɛ ka Orange de ko kan k'a kɛ an ko mais est-ce que a bɛ ka ko min fɔ est-ce que a b'a gravité dɔn a ko k'a b'a dɔn an ko k'i b'a dɔn k'a b'a dɔn an yɛrɛ ye ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ sa n ko mɔgɔ an somɔgɔw ɲɛna o tɛ ci sama kun bɔ dɛ an tɛ yan bila ayiwa donc o don ni bi cɛ anw m'an sen donc c'est pour dire que k'a f'i ɲɛna Orange RMO CI fara Orange kan u bɛɛ bɛ nin ko in kalama nga exactement u ye mɔgɔ hakɛ minnu bila i n'a fɔ aw wulila ka se u ma nga u ye mɔgɔ hakɛ joli bila ka da k'aw ka association na ko mɔgɔ 150 da dɔ de don u y'o mɔgɔ hakɛ de bila wa nin question in diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ an ye laɲini kɛ wagati min na o wagati c'est vrai mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ 51 mais o mɔgɔ 51 wagati min na an bɛ laɲini kɛ mɔgɔ 67 o de tun bɛ activité la o de tun bɛ baara la Orange kɔnɔna na o mɔgɔ 67 in donc o procès de tun kan ka kɛ le 31 octobre kalo tɛmɛnen Orange ye report demandé o ta waati de kɔnɔ Orange ye licenciement in kɛ licenciement in kɛra cogo di sufɛ i sigilen dɔrɔn ayiwa ko a ye na nin ka ordinateur ye baara banna cogo di a ma faamu licenciement kɛcogo bɛɛ filɛ dɛ message de cira anw ma ko kɔnna n'u ka ordinateur ye maintenant le sans préavis ni duguma le lendemain u sɔrɔla k'an wele téléphone na wa n bɛ se ka min ye n wele téléphone na ko bon ko k'a yira k'a fɔ ko nin ye baara jɔlen ne ko n ko baara bɛ jɔ nin cogo la a ma kuma n ko ni baara kan ka jɔ a ko an ka préavis kɛ i kan k'a fɔ k'a labila k'a sara n'a ka yan'o don cɛ a ko awɔ an ko mun na o ma kɛ a y'i jɔ a ye temps dɔɔni ta a ko ale ye ciden de ko ne b'a fɛ ka jaabi ɲini nin na ko n ka se RMO ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma et pourtant an selen RMO ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma u ye jaabi d'an ma n y'o jaabi de f'i ye sisan ka tila k'a fɔ ni an ma sɔn an bɛ se ka écrit kɛ
ni écrit yɛrɛ man d'an ye bon an bɛ se ka taa an da ma kisi yɔrɔ min an bɛ taa ye o don ni bi cɛ anw ma se yen o sariya sɔsɔ kɔnɔ olu y'a yira n na pan orange de côté olu k'a kɛ wa baba orange mana min fɔ u b'a kɛ foyi tɛ bɔ a la. donc n'a faamuna sisan nɔ mɔgɔ dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka t'u ka hakɛ ɲini donc mɔgɔ wɛrɛ minnu faral'u kan u balila ka olu de bila ka sɔrɔ u ma sudali kɛ o la. baara in kɛra o cogoya yɛrɛ de la mɔgɔ 50 84 olu fɔlɔ de tun labilala jamakulu fɔlɔ minnu labilara olu de y'a décidé k'u b'u ka hakɛ ɲini maintenant olu ka hakɛ ɲinitɔ an ko ayiwa ko in bɛ cogo min na ayiwa tasuma bɛ n sigiɲɔgɔn ka bugu la ayiwa ni n yɛrɛ ma wuli k'an jɔ a da bɛ se yɛrɛ ma dɛ ayiwa an ta in da sera an yɛrɛ ma a kɛra ten a kɛra ten mɔgɔ sɔrɔ i yɛrɛ ko la ayiwa a y'i sɔrɔ ko la baasi tɛ mais n'an bɛ taa monsieur Dukure fan fɛ monsieur Famusa ka kumaw kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn yala Orange Mali yɛrɛ kɔnɔna la syndicat dɔw tɛ yen nɔ minnu bɛ se ka aw dɛmɛ ka aw lafasa. D'accord. Mariam an b'aw fo k'anw bisimila a ka studio kɔnɔ fɔlɔ voilà parce que an y'a dɔn k'a fɔ connexion tɛ d'aw ma fu an sera mɔgɔw dɔw ma minnu y'a jira k'a fɔ Orange de bɛ connexion dɔw ma mais avant de répondre à votre question monsieur Bagayogo ye kuma dɔ fɔ n'o ye contrat vivier ye contrat vivier man ka tɛmɛ 3 mois kan k'a tugu ɲɔgɔn na i n'a fɔ dɔ man kɛnɛ dɔ taara congé de maternité la a man ka tɛmɛ 3 mois kan i bɛ o tigi wele a bɛna baara kɛ i b'a tigi sara mais Orange la contrat vivier min bɛ o dɔw bɛ 5 ans contrat vivier de b'u bolo don o don u bɛ baara kɛ hali ni fa ni ba sara n'i tora so u b'a tigɛ ka bɔ i ka sara la voilà o de bɛ Orange la bon maintenant pour répondre à votre question syndicat fila de bɛ Orange la madame Orange kɛlɛli a ma nɔgɔn pour que i ka Orange kɛlɛ fi il faut que tu sois outillé n'o tɛ i tɛ s'u la ni syndicat fila min bɛ Orange la n'o ye Ostom ye ani Centom mais an bɛ Ostom mɔgɔw fo an b'u ka secrétaire général fo bon hali Centom fana an b'u fo mais syndicat minnu bɛ Orange la n'i wulila n'i ye syndicat ye k'i b'i ka hakɛ ɲini u b'a essayer k'i détruire à l'interne c'est-à-dire n'u m'y rétrogradé u b'a essayer k'u b'i licencier n'i ye syndicaliste ye Orange la n'i wulila k'i b'i ka hakɛ ɲini o de bɛ k'i la bon Centom mɔgɔw olu y'a yira n na k'a fɔ olu tɛ se k'an dɛmɛ parce que an t'olu ka périmètre kɔnɔna na u ye min fɔ nin ye u y'a fɔ u ka réunion de kɔnɔna na an bɛ ka fɛn fɛn fɔ nous avons des preuves an tɛ kuma an kun fɛ bon n bɛ se ka min fɔ syndicat ko in na Orange la o de bɛ pour le moment mais syndicaliste minnu bɛ k'an dɛmɛ o ye Ostom ye voilà mais Centom mɔgɔw olu y'a yira n na clairement k'a fɔ olu tɛ se k'an dɛmɛ parce que a fɔra olu ɲɛna ko an tɛ olu ka périmètre kɔnɔna na mais aw bɛ minnu ka périmètre kɔnɔna la olu jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye an bɛ au contraire an bɛ Centom yɛrɛ de ka périmètre kɔnɔna na parce que an affilié bɛ INTM de la an affilié la INTM na Centom fana affilié de INTM de la normalement an b'olu yɛrɛ de ka périmètre kɔnɔna na mais an b'a dɔn munna an b'a dɔn munna u tɛ se k'an dɛmɛ an b'a dɔn mais an tɛ n'o fɔ sisan bi t'o fɔ dɔn ye mais dans les jours à venir a fɔ dɔn bɛ na. an bɛ segin ka na monsieur Bama maintenant an bɛ fɛ k'a dɔn aw bɛ nin kɛlɛ in na aw bɛ nin wuli ka jɔ in na walima yala gafe dɔw bɛ aw bolo minnu b'aw yamaruya ka nin kɛlɛ in kɛ wa. kosɛbɛ gafe caman b'an bolo gafe yɛrɛ bɛ tɛmɛ inspection du travail ka gafe kan o ye gafe ci Orange ma fo siɲɛ 2 ka yira k'a fɔ ninnu wulila u ka nin hakɛ ɲinini na a bɛ sariya sɔsɔ la a la walasa a ko kana taa ɲɛfɛ a y'a ɲɛnabɔ ani ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna na gafe fɔlɔ cira k'u kunnafoniya u ka hakɛ ye mun ye situation ye mun ye a ka yɛrɛ bɔ o gafe ciw ma siɲɛ fɔlɔ la tama mɛnɛ sisima don bon Orange don multinational don u bolo fɛn fɛn taara ɲɛfɛ wari bɛ se ka fɛn min ɲɛnabɔ bon surtout mɔgɔ minnu kariya ka plus de 1000 et quelques personnes bɛ gɛn mɔgɔ 151 ka nalen olu nɔfɛ u ka hakɛ ɲinini na k'o bɛ taa ni fanga ye bon o bolo o tɛ koba ye olu bolo u bɛ se ka ɲɛnabɔ komi Mali kɔrɔlen na cogoya min na k'o bɛ ɲɛnabɔ cogoya min na mais sinon o cir'u ma siɲɛ 1 o cir'u ma siɲɛ 2 o t'a dɔwɛrɛ ye mise en demeure ni mise en demeure mun cira u ma o bɛɛ ye gafe ye pour que a ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ inspection du travail y'a kɛ direction nationale du travail ye a kɛ mais jaabi ma sɔrɔ olu la wa. jaabi ma sɔrɔ a la
umataga lamel le la wa tari be make kelen kan aywa ni y'a mɛn bɛnbɛn kɛ kelen kan o y'a ye ɲɔgɔn lamɛn kɛ an ye fɛn fosi tɛ yen nɔ an ma mun bila sen kan walasa n'u ka sigi ka kuma kɛ n'i y'a mɛn a sera nin niveau ma fo k'a fɔ k'a sera tribunal la fo ka na ni report ye sigi ka kuma de ma kɛ o n'i y'a mɛn monsieur Bagayogo kun ye banque mɔgɔw ta fɔ mais sigi ka kuma de y'a kɛ o ka ɲɛnabɔ mais n'i y'a mɛn olu ko k'u tɛ sigi ka kuma kɛ peut-être que hali u dun b'a dɔn o ye sariya sɔsɔ la mais an tɛ tila ka sigi tuguni k'o kun bɛnkan kuma kɛ pour que o kana se ka se sariya tigɛlabagaw ma ah bon ça veut dire que o boloma dalen don ko wɛrɛ la. Maintenant monsieur Baw famiyala an ta question tuguni monsieur Bagayogo la an bɛ fɛ ka a dɔn ka daminɛ kabini aw ka kɛlɛ daminɛna ka se sisan ma dɔw bilala nka a yirala ko mɔgɔ dɔw bɛ aw la minnu bilala ka bɔ baara la nka hali sisan k'u ma notifié. Oui, tout d'abord, maintenant, explication d'Odi. Il y a question à nous et étudier mon recommandé de nous que les infos. Ça veut dire que pour que quand il y a fort, un restaurant, jamakulu kono chukudi, un regroupé chukudi, à quoi kera chukudi, mais ndado la doni ko il y a fort. Comme une femme ça a fort chukumna. Orange directeur kura inali. Aye mɔgɔ min bila a bɛ se mɔgɔ ba kelen ma. Directeur kura dɔ de nana fɔlɔ directeur kɔrɔlen dɔ tun bɛ yen o taara n'o tɔgɔ tun ye ko Berlɔtuba maintenant min nana sisan o nɔ la o de nana a nalen ale ye mɔgɔ ba kelen kɛ. Bon 1000 personnes n'i y'o mɔgɔ ba kelen ta k'a lajɛ o mɔgɔ ba kelen yɛrɛ olu kun kan ka u ka sara yɔrɔ min yɛrɛ bɛ taa jamana kɛsu kɔnɔna la. O bɛ se ka t'i jɔ miliyari ta ɲɔgɔn na ma donc jamana yɛrɛ kumanayara Orange yɛrɛ jamana yɛrɛ kumanaya fɔlɔ a ka sɔrɔ da dɔ ma o ye problème fɔlɔ ye problème filanan ye jumɛn ye n'i y'o jamakulu ta k'a lajɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu bilala n'olu bilacogo yɛrɛ ɲɛfɔ ne ɲɛna a b'i dabali ban dɔw ka contrat tun kan ka ban kalo 3 c'est-à-dire que yani u ka contrat ka se à terme u nana ka na message de c'u ma k'a f'u ɲɛna ko bon an b'aw ka contrat lajɔ a bɛ taa contrat kura signé contrat tɔ ye kalo 3 min o tɛ kɔnɔ bilen dɛ an b'aw bila contrat kura wɛrɛ kan olu ko bon an ma ban ka taa contrat kura signé mais a y'a to fɔlɔ an ka contrat kɔrɔlen min bɛ yen nɔ fɔlɔ o ka se à terme o ka se a kuncɛ wagati ma parce que olu nana ka na contrat kura min proposer o contrat kura in kɔnɔna la olu bɛ avantage o avantage bénéficier avantage o avantage sɔrɔ baara u ka baara hukumu kɔnɔna la u y'o o avantage bɛɛ minɛ olu ko bon an ma ban a b'a to fɔlɔ kalo 3 in tɔ n'o dafara donc an b'a lajɛ sisan n'o y'a sɔrɔ a ye contrat kura min fɔ an na n'an bɛ sɔn walima n'an tɛ sɔn o ko directeur ko k'ale ka mɔgɔ t'o la dɛ ko n'ale ye min fɔ ko mɔgɔ tɛ se k'a b'o la dɛ ko n'ale ye min fɔ ale tɛ mɔgɔ ka décision lamɛn ale tɛ mɔgɔ lamɛn n'ale ye min fɔ o directeur kura min nana ye k'ale tɛ mɔgɔ lamɛn n'ale ye min fɔ o de don wa n'ale ye min fɔ n'i ban'o ma ko fila don ni n'a sɔrɔ i bɛ jɔyɔrɔ dɔ la n'a m'i lajigin ka bɔ yen walima a b'i gɛn donc u k'olu ma ko bon an tɛ kalo 3 kɔnɔ dɛ ni n'aw ma sɔn dɔrɔn an b'aw gɛn donc olu sɔrɔ cogo filɛ nin ye kɛnɛma o kɛra a nalen kɔfɛ wagati joli bɔ o kɛra a nalen kɔfɛ a ma tɛmɛ hali kalo 3 yɛrɛ kan a ma se kalo 3 yɛrɛ ma a ye nin kɛ donc an y'a ye k'a fɔ ni e nabali e ka doni yɛrɛ ma jigin fɔlɔ e bɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ taara k'u bɛ t'e bisimila e k'olu ma k'olu ka bɔ baara la ko nin bɛ mɔgɔ dabali ban dɛ donc an tora o cogo la olu ko bon olu b'u ka hakɛ ɲini alors que mɔgɔ fɛn fɛn bilala nin kɔnɔna la a bɛɛ a nɔgɔmani a dɔgɔmani o ye san 3 de sinon a bɛɛ bɛ san 5 san 6 san 10 minnu yɛrɛ kan ka bila u ka hakɛ kɔnɔ depuis san 2 kɔfɛ a nana kun olu bɛɛ de gɛn parce que munna olu kana na fɔ k'u b'u ka hakɛ réclamer donc ni directeur yɛrɛ ka ko ta k'a lajɛ maa o maa e de mana wuli k'e b'i ka hakɛ ɲini Orange kɔnɔna la
i kɛra orange baarakɛla ye o n'o contrat orange b'i bolo i kɛra travailleur temporaire ye o directeur ko hakɛ ɲini tɛ yan dɛ dictature de bɛ yan ne ka mago tɛ mɔgɔ la ne nana de min ka di n ye n b'o kɛ n bɛ n sago kɛ donc ni min ko ko i t'a ta ne ka dabada ma sariya sɔsɔ kɔnɔna la ne b'i bɔ yen donc directeur in nalen bɛ n'o hakilina de ye orange kɔnɔna la bi hali minnu yɛrɛ bɛ orange yɛrɛ ka bolo kan bi u tɛ se ka kuma sinon an ka ko in kɛra a digilen don caman na a digira caman na mais n'i kumana i bɛ taa so dɛ n'i kumana i yɛrɛ b'i taa so n'i kumana i bɛ taa so maintenant an bɛ taa monsieur Famoussa fan fɛ aw yɛrɛ ka kuma kɔnɔna la an y'a faamuya k'a fɔ ni caman bɛ kɛ aw la irrégularité ni caman bɛ orange kɔnɔna la bi la côté a bɛ wagati caman bɔ nka mun de la aw ma kuma o wagati jan ninnu kɔnɔna la fo sisan Mariam i ka ni ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ Mati ye kuma min fɔ ba fana i da dɔ la dɔɔnin on dit que le linge sale se lave en famille anw ye nin ko ɲɛɲini k'a ta ni silamɛya kuma ye k'a ta ni delili ye nɛgɛni fɛn Mati bɛ ka min f'i ye ni an ye ni san hakɛ o san hakɛ kɛ an y'a kɛ muɲu ni sabali ye dans l'espoir que en condition de améliorer dans l'avenir. Comme on le dit, à l'impossible de les tenir. Maintenant, aux conditions nous faisons nous masser qu'à améliorer parce que Mati est comment il faut. Orange Maralo une dictature de par une main de fer. Mati c'est comment? Wallahi on a tout do kasirou nyadila. On licenciement kele do kasirou nyadila wallahi. Mon effet. Aka chef do yañi ou kasira parce que ou ba do en réalité les conditions dans lesquelles on me barra là on partage le quotidien sous les clés on me met on le bado do mi mati bi licencié a jigina ka bo bara la 0 heure passé moi je n'ai jigina 0 heure passé ka bo bara la ni célibé fétibé munu gene fleni on nous débite to bureau ni fait on ka barake ama gen ka fo quand fait et puis c'est les meilleurs on le dit haut et fort nous sommes tous meilleurs dans nos domaines. Orange irrégularité, orange problème bibi na ni e tara ko hali contrat orange diri ma bi orange kono I ka nyaga dan san kelen ko fe be bo réalité kalama e be fara frustré o kan parce que I ba don à partir de là que ini to do be no le traitement kelen ate kuila kuma I ka kuma akma ni kuma na sa da de be iri la ate kuila ka kuma donc au frustré au début fara ɲɔgɔn kan c'est pour dire que entreprise elle se construit à l'intérieur et elle se détruit à l'intérieur. Aujourd'hui anibé orange ka autodestruction là o de be ka kɛ à l'intérieur parce que mɔgɔ degunnen cayara orange kɔnɔ bi kunu o tun ye syndicat ta ye bi o ye travailleur temporaire ta ye sini jɔn de bɛ na wuli kuma in de ye faamuyara mais maintenant bɛ taa monsieur Dukure fan fɛ aw ka nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na a yirala k'a fɔ k'aw kɛlen don ka tribunal du travail saisi min yɛrɛ la a y'a fɔ a ka kuma la ko procès fɔlɔ kun bilalen don octobre le 31 na min bɔra a dɔgɔ kɔrɔ ka sababu kɛ ni orange mɔgɔw ka laɲini ye maintenant ne bɛ fɛ k'a dɔn c'est vrai aw ye fɛɛrɛ caman ɲɛɲini a ye sira caman ta walasa aw bɛ se ka bɛn kan kelen kan nka hali bi aw bolo fura wɛrɛ tun tɛ a la ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na min tun tɛ ka taa tribunal la ye wa. I n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na ko orange filɛ nin fanga b'u la i n'a fɔ fɛn wɛrɛ aw dalen don a la fana ka fɔ aw taara tribunal la aw bɛna se ka nimisi wasa fana sɔrɔ o la wa. Bon, mais alternative kun tɛ ni min tɛ tribunal la taga ye parce que an y'a ɲini u fɛ an n'u ka sigi ka kuma direction nationale de travail o yɛrɛ kun ye orange wele k'an wele pour que an ka sigi ka kuma DRH ko k'ale t'anw dɔn ale t'anw dɔn orange baarakɛlaw ye inspecteur yɛrɛ même il était surpris pour que an ka sigi ka kuma parce que o b'a sɔrɔ olu y'u ka note bɔ an ka sigi ka kuma ka fɔ k'a bɛɛ k'an ni ɲɔgɔn cɛ mais orange y'a yira k'a fɔ ko olu mana min kɛ o de ye sariya ye bon o kɔfɛ an yɛrɛ wulila ka ɲɛsu ka t'u nɔfɛ i n'a fɔ monsieur Bakayogo y'a fɔ cogo min an taara ko ka DG wele k'a fɔ an ɲɛna travailleur temporaire bɛ an mago b'a la ka kuma a ma sɔn k'an reçoit mais an b'a dɔn anw ɲɛna il y a une synthèse sénégalaise on nana k'a don a nɔfɛ ka taa a ka bureau kɔnɔ ka tɛmɛ k'an jɔlen to da la
o ye orange DG yɛrɛ de a ko DG yɛrɛ ko DRH fana kan yɛrɛ soa DRH ko k'ale occupé len don a tɛ se k'an yɛrɛ soa i n'a fɔ monsieur Bagayogo y'a fɔ cogo min a y'a fɔ a ka chef de division dɔ ɲɛna k'o k'an yɛrɛ soa o fana ko k'ale tɛ se k'an yɛrɛ soa k'ale occupé len don a y'o fɔ DGA ɲɛna DGA ko k'ale bɔlen don ale tɛ bureau kɔnɔ o ko dugusajɛ an ka taa o dugusajɛ de la i n'a fɔ monsieur Bagayogo y'a fɔ cogo min pour que an n'u ka taa o dugusajɛ an nana sɔrɔ chef de service fila de bɛ yen c'est pas pour le minimiser mais an kun mago kun bɛ personnalité de la an n'u ka kuma an y'o de f'u ɲɛna mais u bɛ se k'an ka numéro tɔgɔ k'an wele numéro taara hali sini an si ma wele o kɔfɛ an taara avocat nɔfɛ avocat ye lettre de mise en demeure c'u ma o lettre de mise en demeure ni plainte kun ka don 6 mois o bɛɛ kun ye pour que ka sigi ka fɔ kɛ hali affaire talen tribunal fana la tentative de conciliation fana demandera pour que an ka sigi ka kuma mais olu de ka avocat y'a fɔ ko an ka dɔ fond du dossier kɔnɔna na personne n'aurait pensé que Orange est incapable de nous affronter juridiquement k'a fɔ Orange de bɛna procès reporté mais maintenant tiɲɛ bɛ kɛnɛ kan et puis n bɛna min f'i ɲɛna Orange b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ ka min kɛ sariya tɛ o n bɛna fɛn 3 f'i ɲɛna Orange b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ ka min kɛ tiɲɛ tɛ a fɔlɔfɔlɔ ye min ye noti dilun kɔfɛ o ma fɛn fɛn ma se san 2 ma olu kun bɛ ka dafa se san 2 ma n'o ye 24 mois o y'a bɛɛ ka contrat lajɔ o ye sariya ye o ka ɲi o b'a jira k'a fɔ u bɛ ka min kɛ u b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ tɛ filanan ye min ye u bɛ mɔgɔw sara par Orange Money de pour que état kana se ka bɔ a kalama pour contourner l'état u t'u déclarer inspection na wa u sara par Orange Money wala état yɛrɛ t'a dɔn fonctionnaire baarakɛla joli bɛ yen Orange kɔnɔna na ça c'est pour contourner l'état a sabanan ye min ye anw ka plainte kɔfɛ an kɛlen k'a fɔ mɔgɔw tɛ an mɔni INPS la anw ka plainte kɔfɛ mɔgɔw travailleur temporaire minnu tora Orange kɔnɔna na u taara bɛɛ dɔn an mɔni INPS la anw kɔfɛ an ka plainte in kɔfɛ fɛn fɛn mɔgɔw fɛn fɛn tora ye u y'a bɛɛ dɔn an mɔni INPS la c'est-à-dire eux-mêmes ils savent k'a fɔ u bɛ ka min kɛ sariya tɛ Wala an bɛ se ka fɔ fan dɔ fɛ aw ka kɛlɛ a bɛ ka a nafaw kɔni a nafa b'a la fɛn fɛn bon nous on s'est sacrifié an y'an yɛrɛ sacrifié de c'est-à-dire an ka kɛlɛ yɛrɛ kun t'anw yɛrɛ kelen dɔrɔn c'est-à-dire nos frères nos sœurs minnu bɛ na an kɔfɛ ou bien minnu yɛrɛ bɛ yen olu fana bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna d'accord o faamuyara maintenant monsieur Ba aw licenciera ka bɔ Orange kɔnɔna la mais aw bɛ ka aw ka droit revendiquer i n'a fɔ aw ka fɛn tɔgɔ yɛrɛ comité syndical des travailleurs temporaires de Orange Money est-ce que aw bɛ ka aw ka droit revendiquer en tant que mɔgɔ minnu licencié la de wa ou bien aw bɛ ka revendiquer de en tant que travailleur toujours bon en fait revendication kɛra en tant que travailleur et en tant que travailleur temporaire licencié aussi en fait moment mun na revendication bɛ ka kɛ ni fɛn fɛn sigi filɛ après tun bɛ baara la pas plus tard qu'hier on a été notifié de licenciement wow. hier kunu dɔrɔn kunu i n'a fɔ hier kunu après-midi an welela ka taga an ka licenciement d'a ma dɔwɛrɛ tɛ ko kun jumɛn non kun t'a la comme je sais pas k'a fɔ cogoya min na yɛrɛ mun y'a kɛ cogoya min na anw bɛ CI la CI fana o kelen de kɛ kun t'a la c'est parce que an wulila ka hakɛ ɲininkali kɛ maintenant sisan an bɛ travailleur temporaire ye activité ko t'a la licencié ko t'a la an bɛ licencié no sisan ni mɔgɔw bɛ k'u ka hakɛ ɲini u bɛ k'i ka baara kɛ en même temps c'est comme si Mali in kɔnɔ yan nɔ i tɛ se k'i ka hakɛ ɲini ka mɔgɔ min bɛ k'i bila baara la i tɛ se k'i ka hakɛ ɲini o fɛ o hakɛ ɲini b'a kɛ u b'i gɛn ka bɔ kɛnɛ ma ayiwa anw sigilen don sisan nɔ k'a lajɛ sisan nɔ Mali ɲɛmɔgɔ ye Mali kura ko in na ɲɛmɔgɔ bɛna mun kɛ an bɛ Mali kura la an bɛ Mali kura la maintenant an bɛna question min tuguni an bɛ taa n'o ye monsieur Samake fan fɛ i n'a fɔ e yɛrɛ de da donna RMO kuma in yɛrɛ la kosɛbɛ maintenant ne bɛ fɛ ka dɔn aw bɛ taa RMO fɛ yen wagati min na ka taa baara kɛ aw ka o contrat kɔnɔna la yala a kun bɛ contrat kɔnɔna la ko ni Orange bɛ aw bila wagati min na ko aw ka hakɛw bɛ di aw ma wa a b'a kɔnɔ a bɛ o contrat kɔnɔna la an n'u tele ka kuma an y'a parti o de kama n ko i ma n ko nin ye kabako de ye ça fait ne ko ni film tourné de don n'a an yɛrɛ de tun ye acteur ye nin don ye awɔ parce que an y'u ɲininka on a rappelé la partie an y'a kalan bɛɛ ɲɛna n ko nin t'a ka sɛbɛnni ko awɔ
n ko nin kɔrɔ ye jumɛn ye sisan ayiwa bɔ kuma ɲɛ koyi fɛn bɛɛ fɔra f'an bɛ min faamu k'a fɔ a ye par A plus B mais a u kɔni ma min u ye nɔgɔ bɔ min na ça il faut le dire je tiens à le préciser u ye nɔgɔ bɔ min na il a reconnu les faits devant Dieu et les hommes bɛɛ ɲɛna en fait à rencontre c'était pas en privé jama de dans la salle on est venu donc munumunu b'a t'a la tuguni quoi a ko an ye fɛn fɛn fɔ parce que e ye fɛn caman fɔ anw yɛrɛ ye nin fɛn caman rappelé komi n tɛna don se ka don détail bɛɛ kɔnɔ yan en tout cas sariya sɔsɔ fɛn fɛn bɛ ko in na an y'a bɛɛ rappelé u ye et il a bel et bien dit que aw ye hakɛ to en ces termes a ye hakɛ to mɔgɔ si tɛ bagan ye a ye fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ tiɲɛ orange de ko k'an ka kɛ ten o b'a yira fanga tun tɛ olu la walima a se tun tɛ olu bolo k'aw dɛmɛ ayiwa o y'a yira k'a fɔ orange de c'est le client donneur d'ordre ni orange ko har sisan k'u k'anw minɛ k'an gifler u bɛ sɔn k'an gifler o ni orange ko ninnu ka diɲɛ fɛn fɛn kɛ u b'a kɛ et sans arrière pensée sans ani sariya bɛ bɛn wa ni sariya tɛ bɛn sans état d'âme donc aux situations c'est très clair à ce niveau. An bɛ taa monsieur Mati fan fɛ ka sanga ni aw ka bɔli dɔw ye a y'a fɔ kuma kɔnɔna la ko wagati dɔ kɛra Orange Mali tuma min na aw wulila k'aw bɛ taga baarayɔrɔ la u ye aw labɔ kɛnɛma u ma sɔn aw ka don yala a kɛla yɛrɛ de wa a donna circonstance jumɛn bɛ kɔnɔna la. Mariam i ka nin kuma in ɲana dɛ n bɛna min f'i ɲɛna o yɔrɔ in na n bɛ famsa ka terme in ta o la film ko in kɛra b'a fɔ film ne c'est à dire que a don CI minnu tun bɛ CI ka bolo kan n'o ye conseil d'études intermédiation CI y'olu wele RMO fana y'a ka mɔgɔw wele donc ka na k'u bɛna kunnafoni di kɛ k'a fɔ ko contrat lajɔra parce que k'olu y'a Orange ye liste ci olu ma k'a fɔ k'olu ka mɔgɔw ka contrat lajɔ donc olu tun ye wele bila an ma donc bɛɛ tun taara i ka fan don mais yan'o cɛ o y'a sɔrɔ o tun ye message ci an ma parce que pour que k'a jira k'a fɔ ko cabinet ninnu tɛ an ka employeur ye an bɛ baara kɛ Orange ka local de kɔnɔ Orange ka badges de b'an bolo n'an nana baarakɛyɔrɔ n'i nana i b'a jira k'a fɔ k'i nana n'o ye i b'i badge i b'i pointer n'i ka badge k'a fɔ k'i nana hali n'i ɲinɛ n'i ka badge kɔ i b'i pointer application dɔ bɛ yen i b'i pointer o la k'a jira k'a fɔ k'i nana donc i nana heure min na i b'o heure jira donc u kɛlen ka contrat lajɔ 31 octobre la contrat lajɔli mailing duguma an y'a ye mailing min cira an ka département informatique mɔgɔw ma olu fana ye mail ci an ma k'a jira k'a fɔ k'u ka ordinateur bɛ fɛn o fɛn bolo ko bɛɛ ka segin ka na n'u ka ordinateur ye parce que an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ tɔgɔ bɛ lutte in kunna donc a yirala k'a fɔ k'olu de bɛɛ ka na n'u ka ordinateur ye donc o message cilen bon an ma faamuya sɔrɔ a la an wulila an sera an ka hiérarchie ma Orange kɔnɔ c'est à dire que minnu y'an ka patron ye an sera olu ma olu ɲininka ni liste cira anw ma k'a fɔ k'an ka na ni ordinateur ye o tuma mun bɛ yen olu ko ko k'olu tɛ fɛn kalama dɛ an ko bon n'aw tɛ fɛn kalama a ye ɲininkali kɛ parce que an m'a faamuya munna an bɛ baara la a bɛ k'a fɔ k'an ka na ni ordinateur ye olu ko k'u b'o renseigner o ko tora ten maintenant o dugusɛjɛ yɛrɛ n'o kɛra le premier cabinet ninnu nana ka weleli kɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka na donc ko situation dɔ bɛ yen nɔ leur concernant c'est à dire que u kana kunnafoni dɔ bɛ yen nɔ o kun kan donc u kana ɲɛf'u ye donc an tun tora o kunnafoni lamɛn de la maintenant an y'an ka ɲɛmɔgɔ ɲininka k'a fɔ a fɔra ko an kana ni ordinateur ye donc a ko bɛ cogo di olu ko fɛn ma fɔ olu ɲɛna ko mais n'a fɔra an kana ni ordinateur an ka na n'a ye an bɔlen sisan an ka cabinet ninnu na olu k'an ma ko ko Orange ye liste ci u ma k'a fɔ ko u tɛna an ka contrat renouveler an ko mais n ko nin y'o fɔ cogoya ye ne bolo hali i ka baarakɛden min b'i bolo so n'i b'a bila ka bɔ baara la i b'a fɔ an na k'a fɔ n bɛ nin bila ni kalo sara n b'i bila ou bien ni nin kɛra n b'i bila
mais kana ka mɔgɔ bila tɛ ka bɔ baara la n ka ma faamuya sɔrɔ o la olu ko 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 foyi ma f'olu yɛrɛ maintenant an ka kabine mɔgɔ nin ma a ko bɛ cogo di olu fana ko foyi ma f'olu ye an ko mais aw bɛ se k'anw kɛ ballon ye cogo di Orange ko fɛn ma fɔ olu ye a ko fɛn ma fɔ aw ye an ma se k'a faamu olu ko ko bon ko komi ko k'an ka taa ni ordinateur ye k'an ka taa ni ordinateur ye mais an bɔlen kabine ninnu de la dɛ k'a fɔ k'an bɛna ka na ni o ordinateur ye dɛ Mariam an nana kabako de sɔrɔ an ɲɛ an nana dɔrɔn k'an bɛ don k'an b'an ka sagu bila scanner kɔnɔ vigile sina ka na ten k'an k'an jɔ an ko k'an jɔ cogo di non k'an k'an jɔ fɔlɔ donc an ma kuma an y'an jɔ maintenant sɔɔni an ɲɛ b'a la a taara chef service sécurité fɛ yen o y'a to a ka bureau kɔnɔ ka caméra lajɛ k'a fɔ ninnu ɲɛna k'u tɛ don yan bilen o cogoya la k'u tɛ don yan bilen donc ale fana nana dɔrɔn a mana kuma an fɛ directement dɛ a taara gendarme min sigilen bɛ da la fɔlɔ a taara kuma dɔ fɔ gendarme kulo kɔrɔ o wulila n'a ka PME a ka marifa ye k'i jɔ o kun sigilen don o y'i jɔ donc i b'a fɔ ko an bɛna bɔ minɛ ci donc a bɔra o kɛrɛfɛ sisan dɔrɔn ka na a ma anw ɲɛda yɛrɛ lajɛ a ko non k'a fɔra k'aw tɛ don yan an ko k'an tɛ don yan cogo di n ko mun bɛ yen ko non k'an tɔgɔ bɛ liste dɔ de la an ko k'an tɔgɔ kɛ liste la cogo di n m'o faamuya ko non k'an tɔgɔ bɛ liste dɔ la ko a fɔra ko yan donni interdilen don anw na bon an fana ma bila daga kelen da la an ko bon an bɛ ka na ni ordinateur ye n b'a kɛ cogo di donc o ko k'an ka bɔ bɔlɔngɔnɔni dɔ fɛ an bɔr'o fɛ ka taa service informatique kɔnɔna la donc ka taa ordinateur di maintenant u ye sɔrɔla ka décharge kɛ ka décharge d'an ma et puis i b'a dɔn o liste fana la anw tɔgɔ n'an jamu b'o liste la ka tila k'an ka téléphone numéro k'o liste la imagine mɔgɔ minnu bɛ baara la depuis 2011 depuis 2010 Orange de bɛ k'olu traité tan Orange ka sɔrɔda foyi tɛ yen anw ma participer min na Orange ma wari foyi sɔrɔ ni san 10 ni kɔ in kɔnɔna la ko anw wɔsi ji tɛ min kɔnɔ a tɛ yen anw de bɛ baara kɛ san kɔrɔ an de bɛ baara kɛ tile kɔrɔ an de tun bɛ équipe d'installation ni fɛn ninnu na anw de bɛ baara kɛ 0 heure komi famusa y'a fɔ cogo min na don min na yɛrɛ u bɛ fɛn kɛ ne yɛrɛ jiginna ka bɔ baara yɔrɔ 0h30 ka bɔra moto de la ACE kɔnɔ ka na an ka so hali mobili min bɛ bolimafɛn min bɛ di anw ma sufɛ baara kama o bɛɛ kumanaya na anw ma mais ni insécurité tile in na banu vagabond bɛ se k'an attaquer banu bɛ se k'an attaquer sira la mais ni n tor'o la ne de somɔgɔw bɔnɛna sinon tile fila dɔrɔn Orange bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ka bila ne nɔ la et puis u bɛ tila k'a fɔ fɛnɛ nin t'an ka baarakɛla dɛ nin bɛ cabinet de la alors que n'i ma na baara yɔrɔ demande d'explication Orange de bɛ demande d'explication ci ma cabinet tɛ dɛ et puis anw bɛɛ b'an ka poste la an bɛɛ permanent de y'an ka poste la e m'a faamuya et puis hali minnu bilala yanni anw cɛ olu i bɛ fibre ye Bamakɔ fan o fan olu de ye démarche kɛ pour que fibre bɛ se ka don Bamakɔ wo bɛɛ kɔnɔ u bɛ moto kan u bɛ accident kɛ u bɛ fɛnw kɛ u bɛ mɔgɔw démarcher pour que cogoya min na Orange ka fibre bɛ se ka don i fɛ olu de tun b'o démarche kɛ hali su kolen dɔw bɛ taa parce que quota dɔ de dilen don i ma kalo kɔnɔ ni m'o atteint i kan ka sɔrɔ min sɔrɔ i t'o sɔrɔ donc n'a fɔra ko mɔgɔw y'u wɔsi ji u ka énergie u ka jeunesse bɛɛ ta k'a don entreprise la mais n'o entreprise de nana anw sara nin na bi ka anw fili i b'a fɔ ko hali mɔgɔ t'i ka wulu traité ta wulu min n'o b'i bolo so hali ninnu ye traitement min da anw kan hali u t'a traité ten et puis an ka minɛn dɔw an ka matériel dɔw bɛ bureau kɔnɔ halisa mais yɔrɔ accès interdilen don a la k'an kana ye Orange yɛrɛ alentour la i b'a fɔ anw kɛra de i b'a fɔ ko n'a sɔrɔ les terroristes anw kɛra terroristes de ye ou bien an kɛra fɛn san 10 ni kɔ anw bɛ baara la aw fɛ yen aw ma anw traité i b'a fɔ ko fɛn kolon fo bi an wulilen k'an ka hakɛ ɲini bon hakɛ ɲini min yɛrɛ fana don sariya de y'a jira k'a fɔ ko an n'a hakɛ ka kan an ma foyi inventé an ma don mɔgɔ kan an ma foyi sariya de y'a jira k'a fɔ ko bon an kan ka bila an ka hakɛ kɔnɔ bon ni aw nana ka na fɔ ko an wulila k'o hakɛ min ɲini ko aw b'anw kumanaya o hakɛ ma alors que n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko hakɛ in tanya de bɛ yen an bɛ se k'o faamuya mais an b'a dɔn hakɛ in tanya tɛ yen bɛɛ b'a dɔn
bɛɛ b'a dɔn Orange ka chiffre d'affaires bɛɛ b'a dɔn min don mais n'a fɔra ko miette de bɛ ka ta ka di anw ma anw de bɛ nin baaraba in bɛɛ kɛ hali certification dɔ kun kan ka kɛ a kɛra yɛrɛ lundi tɛmɛlen o certification bɛɛ kun baselen bɛ anw de kun kan mais n'a fɔra ko anw de marginalisé len don anw de talen don ka kɛ i b'a fɔ ko baarakɛla fu baarakɛla langolo anw tɛ prime sɔrɔ an tɛ dividende sɔrɔ an tɛ foyi sɔrɔ n'a bɔra sara kelen na hali o sara yɛrɛ o ni bureau de placement b'o jɛ juguya min na ni wari taara ka di bureau de placement ani min ka kan o bɛ dɔ ta ka dɔɔni ta ka d'anw ma a ma nɔgɔ dɛ madame donc an bɛ min fɔ an kɔni mago bɛ bɛɛ la jamana in kɔnɔna la maa o maa bɛ se ka anw dɛmɛ komi dossier in yɛrɛ bɛ sariya ka bolo kan ka ban maa o maa bɛ se k'anw dɛmɛ an mago bɛ bɛɛ la et puis k'a yira bɛɛ la k'a fɔ an ye mɔgɔ tɔɲɔnnenw de an ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɔra u ka hakɛ kɔnɔ an ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu kɛra i b'a fɔ ko mɔgɔ fu an ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu kɛra i b'a fɔ ko mɔgɔ minnu tɛ maliyɛnw yɛrɛ parce que an tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko Orange ɲɛmɔgɔba ye jamana wɛrɛ mɔgɔ de o de kana ka na nin ka anw na an ka jamana kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw sigilen don k'o lajɛ olu ma wuli ka o kɛlɛ olu ma wuli ka anw bila an ka hakɛ kɔnɔ an fana sigilen don k'u lajɛ dɛ n'Ala sɔnna ma Ala ka ɲa ka di an b'an jigi da ɲɛmɔgɔw kan ɲɛ bɛ sɔrɔ ko la mais n'an bɛ taa monsieur Ba fan fɛ mɔgɔ hakɛ min bilala aw minnu bɛ ka hakɛ revendiquer yala aw bɛɛ de travailleur temporaire ye wa walima mɔgɔ wɛrɛw bɛ aw cɛla minnu si travailleur temporaire ye non an bɛɛ de travailleur temporaire ye mɔgɔ wɛrɛ t'a la komi a fɔra cogoya min na minnu fɔlɔ bilala les 700 et quelques fɔlɔ minnu bilala minnu wulila u ka hakɛ ɲini daminɛ donc n'anw bɛ kɔnɔna na n'anw fana ko komi monsieur Samake a fɔ cogoya min na ayiwa n'i ka bugu jenitɔ i bɛ ci n'i ka bugu jeni n'i ma bɔ k'a dɛmɛ tasuma mɛnɛ na s'i yɛrɛ ta ma donc an fana faral'u kan ni mun ye hakɛ ɲini don tiɲɛ don an bɛɛ kan ka bila a hakɛ kelen kɔnɔ mais an bɛ mun fɔ ka fara kan an mɔgɔ minnu bilala ani an minnu tun b'a kɔnɔ n'an fana bilala laban in na mɔgɔ 151 tɛ jama in dɔrɔn ye minnu bɛ kɔnɔna na u ka ca ni mɔgɔ 100 ye mais ayiwa a ma nɔgɔ bɛɛ ma o parce que diɲɛlatigɛ kɛra cogo o cogo fo dɔ de ka kariya ka ko dɔ kɛ k'a yɛrɛ ta bɔ a la pour que minnu bɛ nalen kɔfɛ olu ka se k'a tɔnɔ sɔrɔ mais an yɛrɛ fana b'o de la dɔw caman sara kungo dɔw la pour que an ka bénéficier mais n'an bɛɛ y'a sigi k'a tɛ kɛ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ bon maintenant anw de fana y'a fɔ an b'a la an b'a dɔn n'a kɛra cogo o cogo o bɛna sɔn ka an fana bila n'an sigira n'o ye ok a bɛ ka faamuya wagati bɛ ka koron dɔɔni mais n'an bɛ taga monsieur Samake fan fɛ an bɛ fɛ k'a dɔn danfara jumɛn yɛrɛ de bɛ travailleur temporaire ni baarakɛla tɔw ni ɲɔgɔn cɛ teliya la teliya la minɛ cogo de don travailleur temporaire anw ni min ka kan hakɛ min ka kan o de minɛna nɔ kɛlɛ in yɛrɛ kunbɛn o de ye o kuma in bɛɛ bakuruba la dɔrɔn hakɛ ɲini de don mati ye kuma in bɛɛ détaillé n'i y'a détaillé n'i y'a jateminɛ an bɛɛ ka kuma kɔnɔ i bɛ o hakɛ ɲini de yala et puis o hakɛ ɲini n ko kabako de don koyi i bɛ don Orange de kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ nin plateau kan an bɛɛ animateur mais e ni nin ka sara tɛ kelen ye e ni nin ka contrat kelen tɛ an bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ objectif kelen de b'an bolo mais an si ka traitement tɛ kelen ye mais est ce que mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ baara kelen kɛ mais dɔ ye travailleur temporaire ye dɔ tɛ o ye n y'o de f'i ɲɛna o yɛrɛ de don mɔgɔ dɔw tɛ yen dɛ o réalité in de bɛ Orange kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi wa o réalité in de bɛ ka na degun caman degun caya Orange kɔnɔ c'est pourquoi an ka intervention tɛmɛnen n k'i ma n'i taara Orange la i ka ɲagaɲaga dan ye san kelen parce que san kelen kɔfɛ i yɛrɛ bɛ na i ka traitement minnu bɛ ka kɛ san bɛ yɛlɛma yɔrɔ o yɔrɔ i b'a dɔn e bɛ ni nin bɛ ka baara kelen kɛ mais ale ka traitement a bɛ ka min sɔrɔ avantage la e tɛ k'a sɔrɔ e ma fara maa tɔɲɔlenw kan tu deviens frustré ça veut dire que aujourd'hui Orange bɛ ka mɔgɔ frustré lenw de recruter don o don wa o mɔgɔw de bɛ don o don u sigilen don ils sont réduits au silence u tɛ se ka kuma Mati y'a fɔ cogo min il y a une main de fer fo maliyɛnw k'o de faamu n'i ye Orange ye de loin c'est l'entreprise la plus jolie bon de vivre dedans mais n'i donna kɔnɔ ala kana réalité ɲɛ yir'i la bon anw b'o réalité de kɔnɔ bi aujourd'hui et c'est pour cette raison que on a dit ni Orange mɔgɔ puisque olu ko ils refusent de s'assumer face à l'évidence anw jigi b'a dɔn anw b'a dɔn an ka sariya l'état va s'assumer anw yɛrɛ dalen n'o la anw dalen n'an ka sariya la
maintenant ta monsieur Doucouré fon fait ɲiningali laban a bɛ sɛmɛ ale la maintenant an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka kɛlɛ in kɔnɔna la yala aw wulila ka se ɲɛmayaso dɔw ma minnu bɛ se ka aw dɛmɛ wa o kɔfɛ fana an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka procès kun filanan bilalen don ka tɛnɛndon nata kɔnɔ ni o bɛ bɛn décembre kalo tile 2 ma aw ka jigiya ye jumɛn ye o kow la. D'accord. Mariam, pour que yani nga ika question y répond, cabinet ko ina bena fin fitine dron fo télé ala. Cabinet nunu ma bara nyini ka damo. Mo chaman to kalama. Cabinet nunu ma bara nyini ka damo. Ibe offre ye Orange de la, ibe postuler. Ibe entretien ke Orange de la. Contrat signé tola de la avec fo ki kata signé, sei la walma ikata signé eremola. Awo, o ye kelen. Et puis cabinet nunu do la kelembe. Entreprise fo yore tout bolo, minte Orange. Cabinet de placement dun bila kun ye i ka baara ɲini mɔgɔw ye entreprise caman na 24 mois kɔnɔna na n'o tɛmɛna o bilala entreprise min na o entreprise bɛ se k'o régulariser mais cabinet kelen bɛ yen cabinet ninnu fila na cabinet kelen bɛ yen entreprise foyi wɛrɛ t'a bolo n'a bɛ mɔgɔ placer a la n'a bɔra Orange la o cabinet kelen dɔ bɛ Orange DRH la o dɔgɔnin fa kelen ba kelen o de ye responsable administratif ye o cabinet la. Bon, nous, dans notre propre pays, on ne peut pas rester qu'au ladje en siglant en TF1. Bon, pour maintenant, pour revenir à votre question, c'est laquelle? Question il y a la awila nyamaya sodo segere munu mese ka odeme ko konna la ani o ko fe fana wa procès de no gatenen kono au ka attentu ye jumedi. D'accord. Bon, franchement, au début, nous avons saisi toutes les institutions. Fin fait quand besiga dernièrement do ala on y olu bɛ saisi. Voilà, mais c'est gore fo la antenne. Maintenant mais c'est kana kuma di monsieur Matima. Da kuma kuncela i bɛ se ka mun de fɔ an lamɛnbagaw ye an bɛ se ka min faamu. D'accord, Mariam kuma kuncela ne bɛ min fɔ lamɛnbagaw ye. Teliya la o de ye k'a yira lamɛnbagaw la k'a fɔ an minnu sigilen filɛ u ɲɛkɔrɔ an ye mɔgɔ tɔɲɔgɔnw de Orange ye mɔgɔ minnu tɔɲɔ minnu ma bila u ka hakɛ kɔnɔ et puis minnu wulilen k'u ka hakɛ ɲini u y'u gɛn ka bɔ baara la a ma kɛ sariya kɔnɔ a ma kɛ foyi kɔnɔ wa a mɔgɔ in caman de bɛ yen nɔ hali n'i ye mɔgɔ gɛn ka bɔ baara la i kan ka fɛn min d'a ma maa si m'a sɔrɔ donc an bɛ min fɔ bi komi président yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko mɔgɔ n'i tɔɲɔnen don jamana kɔnɔ k'i ka i ta lase sariya la donc ko n'a bɛ ɲɛnabɔ n'a tɛ ɲɛnabɔ k'an bɛ n'o dɔn donc an fana sigilen don ka sariya lajɛ an sigilen don ka sariyatigiw lajɛ komi mɔgɔ caman ye anw na décourager ko in na Mariam depuis ko in daminɛ Orange ye multinational de ye mɔgɔ tɛ se Orange la Orange bɛna l'aw traîner nin ko in na ka taa se fo san 5 ma aw tɛna ɲɛ foyi sɔrɔ walima Orange bɛna wari dɔ ta dɔrɔn k'o di aw ma an dun b'a dɔn an bɛ sariya jamana de kɔnɔ an b'a dɔn an ka sariyatigɛlaw maliyɛnw de don mɔgɔ minnu don mɔgɔ intègres de don donc an tɛna an tulo da kuma la kuma min bɛ na ni k'a fɔ ayi u bɛna a ka justice san u bɛna nin kɛ tan anw dalen don justice la an b'a dɔn justice tɛ se ka san justice tɛ fɛn ye fɛn min bɛ san sariya tɛ se ka mɔgɔ sariya sanni wari tɛ diɲɛ mɔgɔ si bolo voilà parce que sariya ye fɛn tilennen de ye n'a fɔra tan tan de don donc an bɛ min fɔ jama na mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ se ka anw dɛmɛ ni kɛlɛ la an b'a ɲini fɛ i ka anw dɛmɛ an bɛ dɛmɛ fɔlɔ-fɔlɔ ɲini fɔlɔ n'o ye président de la république fɛ n'o ye général de corps général d'armée Assimi Goïta k'a fɔ a ye a yɛrɛ ye jeune i b'a fɔ anw ye jeune ye cogo min na ale yɛrɛ ko ni ale échouera k'o kɔrɔ ko jeunesse échouera donc an b'a fɔ président ɲɛna président n'i ma wuli ka anw ka kɛlɛ kɛ ni anw échouera nin kɛlɛ in kɔnɔ président yɛrɛ i tɛ kɛ mɔgɔ si ka Mali kɔnɔ a ka hakɛ kan donc bin kɛlen don anw kan dɛ président an sigilen don k'i lajɛ an sigilen don k'an ka sariya lajɛ an sigilen don k'an ka sariyatigiw lajɛ an sigilen don ka maliyɛnw yɛrɛ lajɛ maliyɛn minnu bɛ se ka anw dɛmɛ k'an bɔ nin ko in kɔnɔ an sigilen don ka bɛɛ lajɛ faamuyali sɔrɔla la voilà an b'a jigiya k'a fɔ jaabi ɲumanw fana bɛ sɔrɔ maintenant monsieur Ba folikan laban jumɛn b'i bolo ka jɛmukan kuncɛ ne bɛ foli di Mali kunnafoni TV fana mɔgɔw ma foli diyara n ye an fana ka participation ye jamana ka ɲɛtaga la c'est que jamanaden baden ma kasilen don ko mun da la anw dɔrɔn tɛ o anw de nana mais minnu mana olu ka ca ni hali Orange ta ye Orange dɔrɔn tɛ o nin ko in ye ko min ye a bɛ Mali kɔnɔ a bɛ Afrique fan
caman na mais déjà n'an ka ɲɛmɔgɔw ko Mali kura ko don ayiwa nin ko nin u bɛ se k'a dabila cogoya min na an sigilen bɛ kuma kɔnɔ u k'a dabila tiɲɛ bɛ banque an ka ko la cogoya min na a b'olu de bolo olu de y'a fɔ nin kan ka kɛ tan hali n'a ma kɛ ten ayiwa sanction min fana bɛ ta o de b'olu fana bolo dɛ o tɛna se ka kuma fɔ k'u yɛrɛ sɔsɔ donc an dalen d'u la an bɛ u ka jaabili ɲuman kɔnɔ awa komi monsieur Bakari y'a fɔ cogoya min na an dalen don autorité la an b'a dɔn k'a fɔ i ka hakɛ ɲini n'i ka hakɛ ɲini a bɛ d'i ma ni Ala sɔnna a ma an dalen don a la k'a fɔ fana hakɛ bɛ d'an ma minnu b'an kɔfɛ nin ko in bɛ dabila walasa o fana kana se ka da don nin ko nin kɔnɔ. Yarabi ala ka jaabi ɲuman sɔrɔ. Amina rabi. Maintenant an bɛ taa monsieur Samake fan fɛ i fana i ka kuma laban ye jumɛn ye jɛmukan kɔnɔna la. Madame o diyara n ye komi ba y'a fɔ cogo min fana bɛ an bɛ Mali kunnafoni TV fo an b'a fɔ auditeurs bɛɛ fo ani ba ni mati kuma ni ɲɛ ko kuma laban b'i bolo e ko fɛn b'i bolo dɔ b'i bolo u y'a bɛɛ fɔ ayiwa nka ne kɔni ka foli belebele fana n bɛ syndicat fo n ka syndicat fo Ostom fo Sestom fo et n bɛ inspection du travail fo pour leur professionnalisme minnu caman b'a fɔ ko Mali sariya bɛ taa Mali tɛ taa ka hakɛ ɲini généralement an tɛ taa an ka hakɛ ɲini quoi ni hakɛ ɲini sen fɛ en tout cas fo ka taa procédure se bi la ne ka hakilina ye min ye an passage fɛn fɛn kɛ inspection du travail la u ka professionnalisme et puis leur savoir faire donc u kan ka fo an b'o foli lase u ma bi an ka avocats fo et nous remercions nos autorités également et vive Mali Kura. Monsieur Doucouré, envie de la main. Voilà, bon, Mariam Ambi, il faut qu'il y ait télévision, il faut qu'il y ait voilà, bon, moi, je vais juste adresser nos camarades de lutte qu'il faut de rester déterminés et mobilisés. Voilà, cette lutte-là, nous allons la mener jusqu'au bout. Nous avons des valeurs sociétales et religieuses et ethniques. Voilà, on ne va pas se laisser faire. Qu'il soit ou violé. Voilà. Cette lutte, c'est une lutte noble contre l'esclavage, contre la discrimination. C'est une lutte aussi pour notre liberté. Voilà. À bon entendeur, on s'en fout. Ayiwa an b'a fɔ aw yɛrɛ merci beaucoup aw nana walawalali caman kɛra an ye faamuyali caman sɔrɔ a la an b'a fɔ aw minnu tun bɛ k'an lajɛ nin wagati in na Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ ani Sestom mɔgɔw de tun bɛ ɲɔgɔn na ni a bɛ fɔ o ma ko comité syndical des travailleurs temporaires de Orange Mali u nana u ye ɲɛfɔli caman kɛ an ye ka da kan u bɛ k'u ka hakɛ kɔni ɲini Orange Mali bolo minnu kɔni na u wulila ka se an ka jamana tribunal de travail ma walasa u ka hakɛw bɛ se ka segin u ma cogoya min na an b'a jigiya k'a fɔ ko aw fana ye faamuyali caman o sɔrɔ an ka ɲɛfɔli ninnu kɔni na bi kɔni ani Sestom mɔgɔw kumara nka an ma Orange mɔgɔw kan mɛn wa an b'a jigiya fana ko u fana na bɔ ka fɛn fɔ don nataw la mɔgɔw bɛ min faamu ni ne bɛ dan sigi kɛ bi kunnafoniyaw la aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma Ala k'an ka jamana basigi Ala ka tiɲɛ sigi an ka jamana kɔnɔ.